Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Pays fɛ. Trésor Pays ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Pays bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa k'a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Waati b'a sɔrɔ aw minnu sɔgɔlen don an b'a fɔ ka ko ɲuman dɔn ka fɔ aw bisimila ka wula in na bamanankan kibaruya kɔnɔ la ka sanga ni bi alamisa octobre kalo tile 30 san 2025 an ka wula in na kibaruya bakuruba dɔw bɛna tali kɛ kunungo su fɛ ka dugu jɛ bi la taji camanba o de donna an ka jamana kɔnɔna la Bamakɔ kɔnɔna la yan nɔ mun ni jamakulu bɔra ka nisɔndiya yɛrɛ ka tare maaw caman kɛmɛ ka yɛrɛ ka fɔ ko ni taji ɲɔngo kuma deli ka don Bamakɔ kɔnɔna la fɔlɔ mun kɛra nisɔndiyako ye ka ɲɛsin malidenw ma minnu bɛ tajiko la ni waati in na. Ka sanga ni bi alamisadɔnya ye an ka jamana premier ministre a ye diinɛ ɲɛmaaw fo ka taa se ladala ɲɛmaaw ka olu bisimila yaasa ko jamana bɛ lahala mun na bɛɛ lajɛlen ka se ka fanga fara ɲɔgɔn kan ka bɔ gɛlɛyaw kɔnɔna la. Amidu Jara ni ale radio animateur ye a ye malidenw wele ka na yɛrɛminɛ ani bɛnna ni waati gɛlɛn in kɔnɔna la. An ka finitigilakaw olu ye wulikajɔba dɔw kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna la Segu marabolo kɔnɔ ani marabolo caman yaasa ka se ka jafana wale tigilamaw caman ba ka u daji ni k'u dagayɔrɔ caman ka o ci baganw ka o daraki u la ka malidenw olu bololafɛnw lasegi u ma. Ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo kɔnɔna la an ka kɛnɛ minisirimuso ale ye baaraba dɔw kɛ ani fo ka taa se bana mun bɛ ni o ye sumaya bana ye a yɛrɛ k'a fɔ ko dengue a baaraw a bɛ ka jigin dɔɔni an ka jamana kɔnɔ ko bɛɛ k'i janto yɛrɛ la. Marabolo kɔnɔna kibaruyaw la Burɛmukaw ani fo ka taa se an Sɛngokaw ma olu ye u ka dɔgɔkun mun bɛ ni o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn jigitigiw ye ko baaraw ka o kuncɛ ani fo ka taa se ka wele bila bɛɛ ma bɛɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ye bɛɛ ni keleya an bɛ waati mun na. Kidali marabolo ɲɛmaa Gamu ale ye kɛlɛlikadenw fara ɲɔgɔn kan ka kuma u ye jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw hakili bɛ u la. Ko an kibaruyaw kɔnɔna la Camerounkaw ka fanga tɛnamatɔ ɲɛmaa
ni o ye Isa Choroma ye ale kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ halisa k'a ma sɔn jaabiw ma a bɛ ka maaw wele k'u ka bɔ ka nisɔngoya taamaw kɛ fɛn mun ye Amɛriki jamana ɲɛmaa Putin k'ale yɛrɛ k'a fɔ k'u ka mugujugu kɔ o labɛnw ni o y'a entraînement ye ni o ye nucléaire ye ko k'o baaraw daminɛ k'a sɔrɔ ani Chine jamana ɲɛmaa kan ka ɲɔgɔn yew kɛ ninnu de an ka kibaruyaw la kumaba dɔw ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka ɲɛfɔli kɛ aw ye an b'a fɔ a y'aw tulo ni gɛlɛjɛ ko ɲuman ja ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen sanfɛ an bɛna sɔɔni sisan ka ɲɛfɔli bonya aw ye. An bɛ foli kurakura ka di aw ma aw minnu sɔgɔlen don an na Keba Jalo k'i fo ale mun bɛ ka jaw yɛrɛ aw la nin waati in na i n'a fɔ n kun y'a tulo lasɔmi cogo min na donkan kɔnɔ an ka jamana tajiko gɛlɛya malidenw caman kɛmɛ k'a ye k'a fɔ a bɛna ban nin waati in na walima ka camanba bɔ a la surɔ o de misaliya ɲuman maaw ye a ye baw surɔ ka bɔ araba la ka don bi alamisa kɔnɔna la a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko taji hakɛ mun nana ni o ye sitɛrni ye ko a ɲɔngo kun taji ma don Bamako kɔnɔ la fɔlɔ kabi gɛlɛya in daminɛna sufɛ maaw bɔra Bamako fan bɛɛ lajɛlen fɛ ha ka ja Bamako donda Senu kɔnɔna la sitɛrniw bɛ tɛmɛ yɔrɔ mun na ka ɲɛfɔli kɛ ka nisɔndiyaw kɛ maliden caman ka kɔrɔfɔw la mɔgɔ caman kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ olu yɛrɛ ɲɛ ye taji sitɛrni mun ye ni u yɛrɛ y'a kɔnte k'a bɛ t'i jɔ sitɛrni 300 hakɛw la dɔw yɛrɛ kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko a ka ca ni o ye ko sitɛrni mun n'a bɛɛ falen don taji la wa a sitɛrni ninnu a bɛɛ lajɛlen donna ni an ka finitigilakaw olu ka lakanali n'u ka escorte o cogo ɲuman o de kɔnɔna ye kabi sɔrɔ malidenw ye nisɔndiya k'aw daminɛ baw tajiko gɛlɛya mun n'a kɛmɛ ka malidenw sɛgɛn bi ni maa caman bɛ jɔlen don station da la tajiko nɔfɛ mɔgɔw kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ de ni sitɛrni camanba min donni filɛ nin ye ko kabi crise in daminɛna nin na ɲɔngo sitɛrni hakɛ a ma don maaw y'u ka nisɔndiyaw yira jamana kɔnɔdenw fo ka taa se finitigilakaw ani maa minnu bɛ ka u nin di ni o ye chauffeur ye ka fara finitigilakaw kan yaasa ka se ka taa taji donni ka na di malidenw ma bɛɛ lajɛlen y'u ka foli ta ka a ɲɛsin u ma wa taji donnaw ko nin y'u ka cɛsiriw finitigilakaw ka wulikajɔw ani an bɛ ka an jɔkolola mun kɛ fo ka taa se malidenw ka yɛrɛminɛ ni ɲɔgɔn dɛmɛ ni faso kanu ko nin ye o baara dɔ jaabiw ye maaw kɔni u ye nisɔndiya yira k'a yɛrɛ k'a fɔ taji hakɛ min donni filɛ nin ye ni maaw yɛrɛ bɛ k'a fɔ caman ko a dagosi ka bon kosɛbɛ dɔw ko 300 dɔw ko k'a bɛ taa fo 300 sanfɛ nka mun kɔni o jɛlen don o de ye maaw yɛrɛ tun bɛ ka bɔ ka station ni o ye taji sitɛrniw ka u kɔnte ka u jate nisɔndiya kɔnɔna la taji mun ni a donna an bɛ sanga minɛ ko bi ko wulikajɔw bɛna kɛ i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw kɛn bɛ ka fɛɛrɛ bila sen kan cogo min na ka se ka taji mɔbiliw ka o tilan bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ cogo min na maa fɛn bɛ yen nɔ ni mun kan ka ta yɔrɔ mun ka o ɲɛf'u ye urgence mɔbiliw fo ka taa se finitigilakaw ta ma ani maa nanama sumalenw an bɛɛ lajɛlen kan ka taji ta yɔrɔ mun na o fɛlɛ mun ni a ta bɛ jamana ɲɛmaa so fɛ ko ni o bɛɛ lajɛlen kɛra k'a kɛ a kɛcogo la ni bɛɛ y'i jɔ i jɔyɔrɔ la tajiko gɛlɛya mun ko n'an b'a kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ ko a bɛna kɛ kɔfɛ fɛn ye lafiya bɛ don a ko la kɛba halisa an bɛ to tajiko bunakun kan bi sɔgɔmada in na an ka jamana premier ministre général division Abdoulaye Mayiga ale ye diinɛ ɲɛmaaw ani ladala dugutigiw ka o bisimila yaasa ka se ka taa kuma gɛlɛya mun bɛ jamana kɔnɔ nin waati in na bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ kɛ jumɛn ye ka fara maa mun ni olu ye traditionnel kunnafonidilaw ye erekotaradi n'a ɲɔngow ko bɛɛ ka se ka i ka kɛta kɛ sensibilisation ni o de ye ka maaw kunnafoli ka kibaruyaw di maaw ma maaw kan ka taa sira mun fɛ ani ka bɛɛ wele bɛɛ kan ka kɛta mun kɛ nin waati gɛlɛn in na bawo ko gɛlɛya kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen de kan an bolo fara ɲɔgɔn kan bawo bamananw b'a fɔ ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ n'an bɛɛ y'an jɔ an jɔyɔrɔ la a bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya in ban ka bɔ an dala pewu an ka jamana premier ministre général division Abdoulaye Mayiga a ka kɔrɔfɔw la kɛnɛ in kan
a yɛrɛ k'a fɔ ko jugu kɛlen n'u ka kɛlɛcogo kura mun ta ni k'a ɲini k'u bɛ dankari kɛ an ka sɔrɔcogo siraw la ko k'a sɔrɔ u dɛsɛra u buruna an ka cɛfini tabaw ɲɛkɔrɔ n'an ka cɛfini tabaw ye bɔnɛ sɔri u la u y'a ye k'a fɔ sira foyi tɛ u bolo ka taa ɲɛsin maa nanama sumalenw an'an ka sɔrɔ siraw ma ko u ye u kɛlɛcogo kura mun daminɛ o de la an fana ye fɛlɛ kuraw ta u kama ka se ka u kunbɛn an ka jamana premier ministre a yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛ maliden bɛɛ lajɛlen wele baw taji mun filɛ ka don ta ko a bɛ ka don dɔw de joli kan o b'a yɛrɛ k'a fɔ maa dɔw de ye u nin di maa dɔw de ye wulikajɔ kɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ an b'a dɔn gɛlɛya b'a kɔnɔ hali n'an ni bɛ to fasoko la an bɛ taa ka se ka na taji di jamana kɔnɔdenw ma ni o ye an ka cɛfini tabaw ye u ka wulikajɔw ani fo ka taa se an ka sofɛriw ma sofɛri minnu ni u bɛ ka wulikajɔw kɛ ka u nin di bibi na yaasa malidenw bɛ se ka taji sɔrɔ ko bɛɛ kan ka fara o maa ninnu kan maa minnu bɛ ka wulikajɔw kɛ jamana kɔnɔdenw ko mun bɛ to anw ma o de ye an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ bɛɛ lajɛlen ka i yɛrɛ minɛ bɛɛ ka jamana bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ ko minnu n'a bɛ kɛ sababu ye ka jamana ɲɛmaaw ye fɛlɛ min bila sen kan ka o fɛlɛw tiɲɛ ko mun bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya in ka a tɔ juguya ko maa si man ka sɔn ka don o kɔnɔna la k'a ka kan diinɛ ɲɛmaaw ani laadala dugutigiw u ka bɛɛ lajɛlen sensibiliser ka maaw wele k'a fɔ maliden bɛɛ ye jugu u bɛ ka laɲini mun kɛ an man ka kɛ sababu ye k'a to jugu k'u ka laɲini sɔrɔ bɛɛ de kan ka fanga fara ɲɔgɔn kan marifatigi yo sofɛriw yo jamana kɔnɔdenw yo transportɛriw bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ nin ko in na yaasa an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a ka se ka ban premier ministre ka kɔrɔfɔw la ko an bɛ waati min na ko bi bɛɛ kan ka fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka an ɲɛsin an jugu kelenw ma ni o de ye bamaciya wale ni juguya kɛ wale tigila maa ninnu ye ka se ka u kɛlɛ premier ministre a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw u tun bɛna u seko damayira bɛɛ lajɛlen kɛ jamana kuntigi général d'armée Asimi Goyita ka k'a ka ladilikanw lajɛ. N'i ye essence yɛrɛ nacogo lajɛ Mali kɔnɔ anw minnu da ye araminɛ dama y'a nɔfɛ an bɛ Ala barika da dɔ b'a ka wari don a bɛ sɔrɔ wa a tɛ sɔrɔ a tɛ ɲɛ dɔn a la parce que n'a tiɲɛna sira la o y'a bannen dɔ b'a ka mobili don a bɛ segin wa a tɛ segin a tɛ ɲɛ dɔn la n'a tiɲɛna sira la o ye mobili ko bannen dɔ ye chauffeur ye o muso n'o denw b'u kɔfɛ fasiri b'a la a bɛ min balo basiri b'a la a bɛ min balo mais faso ko kama nin bɛ tɛ kalo sara ko ye dɛ ni ka di nin ye nka faso ko de fana ka di ka tɛmɛ ni kan faso ko kama ale fana bɛ don mobili kɔnɔ ka taa a bɛ segin wa a tɛ segin a tɛ ɲɛ dɔn a la o bɛɛ kɔfɛ tuguni denmisɛnnin minnu bɛ fini kɔnɔ n'o ye finitigiw ye n'i y'olu si lajɛ ka tila k'a ye k'u bɛ bɔ ka kojugu kunbɛ cogo min na ko walasa jamana bɛ lafiya ni araminɛ tɛ ne tɔɔrɔ a tɛ ne tɔɔrɔ n bɛ se ka yɔrɔ o yɔrɔ kɛ ze la n b'o kɛ ze la yɔrɔ min taali tɛ mobili ta kun n b'a jɔ n'i ko ko i bɛ k'i yɛrɛ ye o kɔrɔ ye ko i ni bɛ fɛn min kan tɔɔrɔ o tɔɔrɔ b'a kɔnɔ n b'a kun fo ni bɛ min kan k'o sɔrɔ ɔ ni k'i ti tɔɔrɔ k'u k'e bɛ k'i yɛrɛ tiɲɛ tɛ wa min yɛrɛ ka jugu a bɛɛ lajɛlen kan'a to tulo ka bɔ i da fɛ f'i faden kɛ k'a dɔn k'a fɔ min ɲini ka se karisa la a dɛsɛlen don ne y'o de kankari da jamanadenw ye hali n'a sɔrɔla wula fɛ an bɛɛ bɛ jɛ ka bɔ ka taama ze la a ka filime k'a jira diɲɛmaa na k'a fɔ essence ko in d'anw ma tɔɔrɔ koyi koyi a bɛ ka degun ni nsaama nin waati in na nka an si bango tɛ baw bandon b'a la bamananw b'a fɔ ko mɔgɔ kan'a to fo k'i satɔ ka dɔ i faden kɛ fɛ ko ɲɛna k'a bɛ tɔgɔ sɔrɔ i su kunna ɲɛ don a bɛ mɔgɔ degun dɛ parce que sisan an ɲɛnamaya fɛn bɛɛ lajɛlen sira la baarakɛminɛnw wo an yɛrɛ caman cogo wo an jiyɔrɔ ko wo an y'a bɛɛ lajɛlen siri essence la donc n'a gɛlɛya donn'a na a bɛ fiɲɛ dɔɔni n'u nin bɛɛ lajɛlen la nka diɲɛ wuli fiɲɛ tɛ ala ka jamana kolosuma ala ka jamana basigi ala ka jamana jɔ ala ka jamana ja. An bɛ taa wulikajɔ mun ni an ka cɛfini tabaw b'a kɛ lakanako sira fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna la an ka wolomasiri tabaw olu ye wulikajɔba dɔw kɛ Segu marabolo kɔnɔna fan caman kɔnɔna la wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ka kɔrɔfɔw la o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin dɔgɔkun in kɔnɔ cɛfini tabaw u ye baarabaw kɛ yaasa ka se ka maa nanama sumalen ni o ye population civile ye ka olu ka u lakana ka fara u bololafɛnw kan cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko octobre kalo tile 29 in fo ka taa se ka daminɛ kabi octobre kalo tile 25 kana bila octobre kalo tile 29 in na ko cɛfini tabaw Segu marabolo kɔnɔ da de b'u ye sunatuw ye baw u bɛ ka baara mun kɛ a fanga ka bon kosɛbɛ ko sibiri octobre kalo tile 25 an ka wolomasiri tabaw ye adamadenya wale dɔ kɛ point A kɔnɔna la ka se ka taa bagan maralaw ka bagan mun ni mangana jugu kun kɛnbɛ ka u daraki u la ka a caman ka o minɛ mangana jugu la o kɛlen k'u daji ni k'a di
bagan maralaw ma ko a dili baara bɛɛ lajɛlen kɛra ɲɛmaw olu ka lakɔlɔsili kɔnɔna la misi ani fo ka taa se saga n'a ɲɔngo k'a kun bɛ t'i jɔ fo 700 hakɛ la bagan minnu ni a kun daragɛlen don a tigiw la bamanciya wale ni juguya kɛwale tigilama ninnu fɛ ko an ka cɛfini tabaw ye o wulikajɔw kɛ ka fara dugutigilakaw ani fo ka taa se dugu ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen kan maa minnu ka baganw kun suyana ka a segin ma segin cogo ka kɛ cogo la cogo min bɛɛ lajɛlen bɛ i ta sɔrɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna la fo ka taa se nanpala ma an ka wolomasiri tabaw k'u ye wulikajɔba dɔ kɛ ka sanga ni octobre kalo tile 27 ye sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ an ka service renseignement olu ka kunnafoli cɛɲuw kɔfɛ ɲɔnɔ mara kɔnɔ yɔrɔ min bɛ ni u b'a wele ko musa wɛrɛ o kɔnɔna la cɛfini tabaw o ye bamanciya wale ni juguya kɛwale tigilamaw ka daga dɔ ka o susu n'a kɛra sababu ye maa minnu ni olu kun minɛnen don ni maa ŋaniya jugu ninnu fɛ ni o ye otages ye ka se ka a caman ka olu bɔ bolo la ka u bila u ka kanabila kɔnɔ ni o ye liberté ye ni ka maramafɛn ani mugu caman ka o minɛ maa ŋaniya jugu ninnu na ni o ye jafara wale tigilama ninnu ye an ka cɛfini tabaw ka wulikajɔw kɔnɔ ka sanga ni octobre kalo tile 29 in ye yɔrɔ min bɛ ni o ye tolaji fo ka taa se tigɛrɛma ni olu bɛɛ lajɛlen bɛ nanpala masurunya la ko an ka cɛfini tabaw ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ o ye wolomasiri tabaw u ka wulikajɔw an'u ka sɛgɛsɛgɛliw sanfɛ siraw ani duguma siraw u faralen don ɲɔgɔn kan sɛgɛsɛgɛliw de kɔnɔna la k'u ye bamanciya wale ni juguya kɛwale tigilamaw ka dagaba 2 ka o susu ka u daji ni maa minnu ni u tun bɛ ka daga minnu k'u ka kow labɛn a kɛnɛ kan cɛfini tabaw ko u ye nin bɛɛ lajɛlen ka u so ci wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba a yɛrɛ k'a fɔ ko an ka cɛbalenw su ni tile u bɛ baara mun na a kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka ni bɛn ni basigi jamana kɔnɔ ni ka maa nanama sumalenw ni o ye population civile ye ka anw ni an bololafɛnw k'u lakana mali fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la kidalikaw bara keba kidali marabolo ɲɛma général division Elhadji Gamu ale ye kidali force vive ka olu bisimila bi alamisa ye octobre kalo tile 30 ye ni ka ɲɛf'u ye fɛlɛ ni wulikajɔ mun ni jamana ɲɛmaw bɛ k'a ta kidali marabolo ɲɛma a y'a yɛrɛ k'a fɔ kidalikadenw bɛɛ lajɛlen na ko mali ɲɛmaw jamana ɲɛmaaso bɛ ka baara mun kɛ ko a hakili bɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen na wa baara kun ye ka se ka population de lafiya kidali marabolokadenw a y'a yir'u la k'a fɔ k'u bɛ cɛsiri ni faso kanu mun na ko jamana ɲɛmaw bɛ o dɔnw ye ka u fo u ka wulikajɔw la ni ka tila k'a yir'u la k'a fɔ ko baara bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ jamana ka yɛrɛtigiya ni o ye souveraineté ye jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ kanabila ni o ye indépendance ye ko o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ko kidali marabolokadenw bɛ baara mun na marabolo ɲɛmaa yɛrɛ la k'a fɔ u k'a dɔn jamana ɲɛmaw hakili bɛ u la wa fɛlɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ an ka ɲɛmaayaso fɛ ka fara fintigilakaw kan yaasa lakana bɛ se ka sinsin jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ka jamana kɔnɔdenw ka u lafiya u ka su ni tile ɲɛnamaya kɔnɔna la an bɛ taa kɛnɛyako sira fɛ kiba an ka kɛnɛya minisirimuso colonel major Asaba Jalo Ture ale ye a yira k'a fɔ kunungo conseil des ministres senfɛ ko sumaya bana cogoya mun bɛ yen nɔ ni o ye dengue ye ko dengue banakisɛ ko a bɛ ka jigin ka sanga ni dɔgɔkun tɛmɛnen ye n'a kun yɛrɛ la k'a fɔ ko bana in bɛ ka kamanagan kɛ bawo a hakɛ kun bɛ ka yɛlɛn sanfɛ nka ni dɔgɔkun kɔnɔ an ka kɛnɛya minisirimuso y'a yira k'a fɔ ko dengue banakisɛ dɔ bɛ ka bɔ a la ko o la halisa a ka kan maaw k'u janto u yɛrɛ la bawo bana kunbɛn u ka fisa ni bana furakɛ ye fɛn minnu bɛ kɛ sababu ye ka sumaya bana suguya in dengue ka a don an ka sigidaw kɔnɔ ni o de ye nɔgɔ ye ko an ka janto sanuya ani bɛsɛya walew la fo ka taa se an kana jinɔgɔw ka o bila an ka bɔlɔn kɔnɔnaw la jinɔgɔ ninnu o bɛ kɛ sababu ye ka caman fara soso kan soso de dun bɛ na ni sumaya bana ye fo ka taa se a suguya mun bɛ ni o ye dengue ye an ka kɛnɛya tigilamaw fo ka taa se jamana ɲɛmaaso ma bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a fɔ ko yaasa ka se ka nin banakisɛ in k'a kɛlɛ pewu ka bɔ an da la a kana cari f'a ka kan an bɛɛ lajɛlen k'i ka kɛta kɛ jɛya ni bɛsɛya walew ani an ka hakili to kɛnɛya tigilamaw ka ladilikanw na ko bɛ kɛ sababu ye ka se ka banakisɛ in k'a kɛlɛ ka bɔ an da la ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo octobre kalo an bɛ o baara kuncɛliw la o kɔnɔna de la an ka jamana kɛnɛya minisirimuso ale ye baara dɔ nun don n'o kɛra dɛmɛ ye ka ɲɛsin Bamako kɛnɛyasoba Gabriel Ture ma ka se ka taa musow ka jiginniyɔrɔ ni denmisɛnw furakɛliyɔrɔ maternité ka a kurakuraya
ka minɛnw don a kɔnɔ ka baarakɛlaw ka olu bila kɛnɛ kan kɛnɛ minnu bɛ se ka baara kɛ lafiya kɔnɔ ha ka ja jibatɔ olu bɛ lafiya sɔrɔ cogo min na o baaraw kɔlɔbon karili a kɛra kunungo fondation mun bɛ ni o ye Awa Jire ye olu de ye nin baara in kɛ ka fara kɛnɛyaso ɲɛmaaw ni u dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen kan o baaraw kɔlɔbon karili kɛra kunungo an ka jamana kɛnɛya minisiri muso fɛ ni o ye colonel major Asaba Jalo Ture kiba mun bɔra fan fɛ an bɛ taa fan fɛ an ka jango lajɛ ɲɛda kura donna Bamako kɛnɛyasoba Gabriel Ture musow ka jigiyɔrɔ ni dentanniw ladonyɔrɔ maternité la baarakɛsow bureau jiginisow a n'a ɲɛgɛnw bɛɛ lajɛlen ka nin bɛɛ dilan ka ɲɛ yaasa jibatɔw baarakɛlaw ani denyɛrɛninw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na nin walaɲuman in kɛra baɲumankɛ tɔn fɛ fondation Awa Jire n'a dɛmɛbagaw ka fara kɛnɛyaso in ɲɛmaayaso kan kile dili ko kura baarakɛlaw ma o kolobon karili kɛra an ka jamana kɛnɛya ko minisiri muso fɛ colonel major Asaba Jalo Ture o hakilina in bɔra an ka ɲɛmɔgɔ yɔrɔ n'o ye fondation yɛrɛ présidente ye Awa Jire fondation hakilina bɔra ale la ka sababu kɛ a woloba ka ala y'a garisɛgɛ cancer la n'o ye cancer fila ye cancer ye se sɔrɔ a kan o kɛlen a fana ye décision ta ko ale tɛ fɛ muso wɛrɛ ka to o bana in na donc o senfɛ a ye fondation in sigi mun bɛ i janto musow ni denmisɛnninw ka kɛnɛya la donc o kɔnɔna na an ye programme dɔ bila en place programme mun bɛ wele ko programme Asanat o programme ka baara ye ka musow sensibiliser ani ka minnu garisɛgɛ kɛra cancer ye ka analyse kɛ k'olu bilasira ani ka olu furakɛ donc o programme kɔnɔna de la an nana munumunu Gabriel Ture la an y'a dɔn k'a fɔ Gabriel Ture fana ye dɔgɔtɔrɔso ye mun bɛ muso caman ani jiginni minnu compliquelen don minnu b'o traiter donc an nana sɔrɔ a ɲɛda man ɲi sabu kɔnɔmaya yɛrɛ ye gɛlɛya dɔ ye n'a fɔra i ka tila ka na jigili ka o gɛlɛya kɔnɔ ka n'a sɔrɔ a yɔrɔ fɛnɛ kɛcogo man ɲi donc an y'o décision ta initiative ta ko an bɛ ɲɛda kura di Gabriel Ture maternité ma o hukumu kɔnɔna de la an ye a baara waleya a kɛlen ka kɔrɔfɔ ta kɛnɛ in kan an ka jamana kɛnɛyakow ni dɛmɛkow minisiri musow a y'a ka sewa yira ka kɛ ni baarakɛlenw ye ka ɲɛsin fondation FAD ma ka foli lase musobaw ma ani maa fɛn fɛn bɛ baara kɛ maternité kɔnɔna la ni ka sɔrɔ ka welekan bila malidenw ma k'an k'an janto ɲɔgɔn minɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ la nin waati gɛlɛn in kɔnɔ m'an dɛmɛbagaw bɛɛ fo fondation FAD bi aw ka don ye aw ni ce aw yɛrɛ ye n bɛ foli lase kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ minnu bɛna taa baara kɛ nin yɔrɔ in na n'o ye gynécologue ni sage-femme ye surtout sage-femme an bɛ tile o de fɔ sage an bɛ tɛgɛrɛ fɔ aw ye don o don parce que alhamdulilayi ne den fɛn fɛn bɛ na diɲɛ na a ka ca ala fɛ i bɛ tɛmɛ o de tɛgɛ kan na n'aw u tɛmɛna aw tɛgɛ aw mana dugawu mun k'u ye ka barika min d'aw ye u bɛ k'o dɔ de ye sini donc aw ye se ka tɛgɛrɛ fɔ aw yɛrɛ ye les sages-femmes joyau min dilen filɛ nin ye aw ma a dabɔ kun ye baara ka kɛ ka ɲɛ aw ka lafiya aw ka baara yɔrɔw la baara ka se ka nɔgɔya donc halisa ala k'o dɛmɛ kɛ n bɛ foli min fɛnɛ k'aw ye an b'a dɔn nin wagati in na kow cayalen don mais alhamdulilayi malgré ça aw bɛɛ filɛ nin ye aw ka baara yɔrɔ la u bɛ sɔrɔ mun fɛ a ye fɔ min ma ko résilience sabali ka ko to ɲɔgɔn ta la n b'a ɲini fɛnɛ nin wagati gɛlɛn in na mɔgɔw ka ɲɔgɔn dɛmɛ a bɛ se ka kɛ kɔrɔlen n'i bɛna baara yɔrɔ la i kelen b'i ka mobili kɔnɔ ni wagati kɛra nin cogoya la tan nɔ ni dɔ b'i kɛrɛfɛla la aw bɛ baara kɛ yɔrɔ kelen a ta miniti damadɔ i k'a bila ni baara jiginna an bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ lajarabili min don waatinin don mais ala k'an ɲuman tɛmɛ an bɛɛ kan a dun tɛ tɛmɛ f'an ka ɲɔgɔn minɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na n'an yɛrɛ ye ɲɔgɔn minɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na a ka ca ala fɛ ala bɛ hinɛ jamana yɛrɛ la ka hinɛ jamanadenw na yɔrɔ kura in kolobon karili kɔfɛ minnu salo kɛra ɲɛmaaw ani jamakulu bɛɛ lajɛlen fɛ ka t'u ɲɛ da Gabriel Ture maternité ɲɛda kura in kan halisa kɛba an bɛ to ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo octobre kalo baaraw la Move Africa Malitel maaw olu ye dɛmɛ ta k'a di jɛkulu caman ma jɛkulu minnu dɔw bɛ tali kɛ maa minnu ni ala ye u lajarabi lujara la ɲɛ yeli ani fo ka taa se lujara wɔɔrɔw dɛmɛ taara ka di u caman ma dɛmɛ minnu n'a bɛ tali kɛ moto namara ni motow ani fo ka taa se machine ani balo fo ka taa se ka donbolo ta k'a k'u ye baara in kɛra Maliteli u ka jabala la kunungo
keba kɛnɛ mun kan ni maaw mun ye dɛmɛ sɔrɔ u y'u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ ka ɲɛsin Mouvement Malitel ma Move Africa u ka nin dɛmɛ wale na a baara ɲɛmaa fana tun bɛ an ka jamana kɛnɛya minisiri muso bolo colonel major Assa Badialo Touré keba yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan mun bolo kɔnɔ an ka jango lajɛ. Nin diyara ne ye fo k'a dama tɛmɛ parce que lujura ye fɛn dɔ ye ni ala ye garijɛgɛ k'a ye vraiment ni i ye fɛn moyen sɔrɔ moyen min bɛ se k'i permettre ka se ka taa i ka aju la ka sɔrɔ i sirilen tɛ mɔgɔ la vraiment i bɛ ala fo ka ala barikada donc ne nisɔndiyalenba de don Malitel bɔra ka nin geste min kɛ a diyara ne ye fo k'a dama tɛmɛ ne kɔni bɛ ala deli vraiment ala kana ta yɔrɔ lankolon to. Bon nisɔndiya min bɛ na a diyara n ye a bonyana ma parce que moto in kɛra ne sen ni n bolo de ye alhamdulilayi yarabi alamin an bɛ dugawu kɛ ala ka nin ɲɔgɔn na ala k'a caya yarabi jamana bɛ degun ni gɛlɛya min kɔnɔ ala ka nin kɛ sarakati ka jamana in bɔ degun kɔnɔ yarabi minnu fana ma sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ san wɛrɛ ala ka dolu fana gɛrɛjɛgɛ la ne kuma sigi n'a ye ne bɔra Segu kana de alhamdulilayi yarabi alamin an bɛ ala fo k'a barikada a diyara n ye a bonyana ma. Donc n nisɔndiyalenba de don parce que n ka groupe fila bɛɛ ye dɔn sɔrɔ u bɛɛ ye balo sɔrɔ bi n bɛ Mouvement Malitel Africa fo kosɛbɛ ala k'u sara u ka donation in na ala ka nin k'a fɔlɔ ye ala kana nin k'a laban ye. Groupement de don IGA la sisan ni dɔn dira a bɛ taa administration na administration b'a di cantine ma parce que an ka denmisɛnninw bɛɛ bɛ internat de la donc cantine bɛ dumuni tobi régulièrement ka d'u ma bon mun ye réfugiés fana ye olu fana tilanen don du 56 donc ni balo taara u b'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ dugutigi b'u ni ɲɔgɔn cɛ donc n'an taara an bɛ balo di dugutigi ma dugutigi yɛrɛ de b'a tilan dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ. Nin nisɔndiya tɛ fɔ ka ban anw fɛ yen an bɛ bɔ Bafulabe cercle kɔnɔ plus précisément Mayina commune na kurantigɛ barika ka bon dɔgɔtɔrɔso tɛ se ka kɛ cogoya si la ni lumière tɛ yen anw fan fɛ wulakɔnɔna de don a population caman ka baara ye sɛnɛ de ye o sɛnɛkɛlaw n'i y'a jateminɛ jiginni bɛ kɛ kuma caman sufɛla la ni kuran tigɛra k'a sababu kɛ san na nali ye an ka IO n'an b'a fɔ o ma ko infirmière obstétricienne u bɛ wajibi ka musow lajigin lampe à torche la walima u bɛ wajibi muso minnu bɛ jigin fana u bɛ taa da yɔrɔ min na n'an b'a fɔ ko salle de postpartum u bɛ taa da yen donc dibi la donc ni y'a jateminɛ san o san anw bɛ $1,100,000 ani $100,000 ani kɔ de sara courant wari la ni Move Africa ye nin di anw ma ça ne fait que amoindrir les dépenses et lutter bange fana taabolo la donc o fana bɛ yɛlɛn parce que ni courant bɛ yɔrɔ min na général Assimi ye château d'a ma donc k'o fara nin courant ko in kan an bɛ se k'a fɔ ko Mayina plus précisément Bafulabe cercle an bɛɛ lafiyara comment dire kɔnɔ ko la. Cɛkɔrɔba in bila ka na nɔ na n'o ye Assimi Chérif Ousmane Malaka Dramé président du conseil islamique du Mali a ko n kana a jɔyɔrɔ fa ka dugawu don ka yira u bɛ nin baara min na nin ye baaraba de ye fɛn min ka bon ala bolo nin b'a la anw bɛ min kalan o ye kira Mamadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam a ka kumakan fitinin bɛ yan cɛ dɔ nana fɛ yen don dɔ la ko kira ma ko n bɛ fɛ ka fɛn fɔ n ye min ka bon min bɛ mɔgɔ surunya la ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan cɛ ko a ma ko kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko baara min ka bon baara bɛɛ ye ala yɔrɔ min bɛ mɔgɔ surunya ala la ka tɛmɛ baara bɛɛ kan a ko o de ye ka ɲumanya dɔ kɛ i balima ye c'est à dire mɔgɔ bɛ jɔ fɛn minnu na par exemple dumuni minnu filɛ matériel minnu filɛ i ka fisa mɔgɔ minnu ye ka hinɛ u la ka ɲumanya k'u ye k'u bɔ degun kɔnɔna na donc n bolo an b'o kɛnɛba dɔ de kan donc ne bolo u bɛ ka baara min kɛ jamana mago bɛ nin de la bi surtout u bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ min ye Mali ye anw mago bɛ nin na ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan bi donc an b'u fo k'u waleɲuman dɔn et puis nisɔndiya min bɛna don mɔgɔ dɔw dusukun na bi handicapés bɛ yan n'o ye an balima lujuratɔw ye moto bɛna d'u ma ala kama nin ka bon olu bolo fɛn bɛɛ a bɛ n'a fɔ i ye ala de d'u ma sisan donc n bɛ ala deli a baraji ala ka dafalen d'u ma ala k'an dɛmɛ. n ko kalo in a dabɔra an ka hinɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ kɛra cogo o cogo mɔgɔ kelen tɛ se ka bɛɛ dɛmɛ mais bɛɛ bɛ se ka mɔgɔ kelen kelen dɛmɛ i kɛrɛfɛ n'an ye ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn jigi sigi ka ɲɔgɔn jigi tugu a ka ca ala fɛ jamana yɛrɛ bɛ basigi Mali bɛ lajarabili min bolo sisan waati ka gɛlɛn o bɛɛ la an ka hinɛ ɲɔgɔn na an bɔtɔ filɛ nin activité de la Gabriel Touré la n y'o de f'u ɲɛna n'i b'i ka mobili kɔnɔ i kelen natɔ don i ɲɛ bɛ mɔgɔkɔrɔ dɔ la sira fɛ i bɛ se k'a dɛmɛ ka dɔ bɔ a ka sira la i bɛ se ka jinin d'a ma
Mali dɔnno de kama n'a ye ɲɔgɔn dɛmɛ wa mode de la solidarité kalo kelen min don y'a san 30 ye a bɛ ka kɛ a dabɔra de walasa malidenw ka se ka faamuya sinon solidarité o y'anw ka danbe de ye ɲinan yɛrɛ ta donna solidarité culture la Mali dɔnnen don n'o de ye k'an ka segin an ka kɔrɔlenw ma kɔrɔ ka kɔrɔ bonya denbaya ka basigi an ka ɲɔgɔn lamɛn fɔlɔ denmisɛnninw tun bɛ lamɔ cogoya min na hali ni denmisɛnnin bɔra kare kɔrɔ n'a nana a tɛ se k'a fɔ a somɔgɔw ye jɔn y'a bugɔ bundo nka an bɛ tile min na bi hali n'i pɛrɛnna dɔ den kunna janni ka segin ka bɔ baara yɔrɔ la i b'a sɔrɔ convocation dalen don i ka tabali kan olu bɛɛ ye sitanɛw de ye an ka ɲɔgɔn minɛ an ka sitanɛ bila kɛrɛfɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma don min kɛtɔ filɛ nin ye bi an b'a dɔn alihamudulilayi a ditɔ dɔ minnu ma a t'aw ka sɛgɛn ban dɛ mɛ a b'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ hakili bɛ bɛɛ la donc n bɛ bɛɛ fo san o san an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ an ka se ka fɛnw di mɔgɔ ma mɔgɔ minnu mago b'a la mɔgɔ mɔgɔ fɛnɛ jigi bɛ nin dɛsɛbagatɔ ninnu kɔrɔ u bɛɛ k'u cɛsiri u k'u cɛsiri mais an bɛ min ye de plus en plus jamana in kɔnɔ dɛsɛbagatɔw fɛnɛ ladonni nin fɛn a bɛ ka kɛ baara de ye mɔgɔninfinw bolo ka a essayer k'a fɔ n ye 100 minɛ ka taa 20 d'u ma an b'a ɲini mɔgɔw fɛ u kana kɛ n'i ye min minɛ fantanw tɔgɔ la a ka se fantanw ma u nafa ka bɔ a la an y'o ɲini jama bɛɛ fɛ donc a kɛto b'a la salama mama merci. An bɛ taa an ka marabolo kɔnɔna kibaruyaw la kayikaw bara ka se ka an yɛrɛ tɔgɔlafɛnw an bɛ minnu dilan ka o dun ko mois de consommé local o baaraw o nun donna kunungo kayikaw ka chambre de commerce a salle de conférence kɔnɔna la kɛnɛ mun n'a kun kɛra an yɛrɛ bɛ se ka fɛn minnu dilan ka olu dun an yɛrɛ baara nɔ walima an magoɲɛfɛnw an ka se ka a dilan an yɛrɛ ye baara in a kolobɔnkarili ɲɛmaya kun bɛ kayi marabolo ɲɛma général de brigade Musa Sumare bolo an sɔngɔkaw baara ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo o baaraw o kun cɛra ka sanga ni octobre kalo tile 29 ye o kɛnɛ mun kan n'a kɛra sabu ye malo 50 bɔrɔ kelen tulu bitɔn ka ni fo ka taa se makɔrɔni ani donbolo o tara k'a di Adama Aluseni ma ni ale ye maakɔrɔba ye a si sanga bɛ san 98 la fɛn mun ye an sɔngɔkaw baara la k'a fɔ ale de ye yenkaw ka maakɔrɔba ye kɛnɛ in a kɛra jɛkulu mun bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn jigitigiw koɲɛw kan développement social économique solidaire o ɲɛmaaso fɛ burɛmkaw bara kalata sɛbɛn o lajɛli baaraw ko révision liste électorale ko a baaraw bɛ ka kɛ nka gɛlɛyaw b'a kɔnɔ bawo an bɛ waati min na ko bi u mago bɛ baarakɛ minɛn dɔw la i n'a fɔ tablette ani a ɲɔngow ko nin waati in na baarakɛlaw olu bɛ ka u seko damara bɛɛ lajɛlen kɛ nka mako bɛ fɛn caman na yaasa ka se ka révision de liste électorale ka baara kɛ ka ɲɛ gawukaw bara jɛkulu mun bɛ ni olu ka wulikajɔw ka bon kosɛbɛ minnu bɛ du kɔnɔna koɲɛw ka se ka a baaraw kɛ yaasa an ka sigiw ka se ka ja dɛmɛ taara k'a di olu ma ka u lakodɔn n'a bɛ wele ko k'u labelliser nanzarakan na yaasa ka se ka to ka dɛmɛ don u ma ko jɛkulu mun ni olu ka wulikajɔ ye an ka sigida kɔnɔnaw la duw kɔnɔ maraw ka se ka kɛ kɛcogo ɲuman na baara in ko a kɛra an ka jamana minisiriso min ka ca ɲɛsin bɛ sɔrɔ boso dɔw ma fo ka taa se banque mondiale ani UNICEF olu ka bolo ɲɔgɔnma kɔnɔna la ka se ka an ka sigiw ja gundam olu ka kɛnɛyaso kɔnɔ CSREF baara dɔ kɛra ni o ye dɛmɛ ye ka joli ta ka a di jolibɔn ma ni o ye banque de sang ye yaasa ka kɛ bilankɔrɔ ye maa minnu ni banaw bɛ u sɔrɔ ni u mago bɛ joli la olu ka se ka bilankɔrɔ sɔrɔ o bolo kɛnɛ in a baaraw kɛra jɛkulu fɛ ni o ye association rassemblement pour attente et solidarité ni b'a wele ko réseau olu de ye nin hakilina in bila sen kan yaasa ka bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ ka janto jolidi la jolidi baara mun na bɛ kɛ sababu ye ka se ka niw ka o kisi an ka jamana kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la an bɛ taa benɛnkaw bara jamanakuntigi kalata o bolodalen don ka bila san 2026 la benɛn jamana ɲɛma kɔrɔ ni o ye boniya ye ale bɔra ka kɔrɔfɔ dɔw kɛ ka ɲɛsin jamanakuntigi min bɛ bi ni o ye Patrice Talon ye jaro sen fɛ yayi boniya yɛrɛ k'a fɔ k'a ka kan ale ka bɔ ka kuma bawo ko jamana bɛ lahala mun na bi jamanakuntigi mun bɛ yen a bɛ ka wulikajɔ ni walew bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka fanga sinamatɔnw ka u senkɔrɔma cɛ yayi boni ka kɔrɔfɔw la ko yaasa u kana se ka kɛ
cɛbɔ ye jamanakuntigisigi kalata in na wa ko u bɛ ka baara mun kɛ a bɛ ka ɲɛsin fanga tɛnamatɔnw bɛɛ lajɛlen ma ko ale yɛrɛ jamanakuntigi kɔrɔ ka fangaw olu bɛ ka gɛlɛyaba sɔrɔ nin waati in na jamanakuntigi Patrice Talon a n'a nɔfɛmɔgɔw ka wulikajɔw la ka ɲɛsin fanga waradabaw ma. Tanzanie jamana kɔnɔ la kunungo jamanakuntigi kalata o baaraw kɛra fo ka taa se wasadensigi kalata baaraw ma. Tanzanie faaba Dar es Salaam kɔnɔ ko kalata bannen dɔrɔn u ye couvre-feu ka o bila sen kan baw ko nisɔngoya taamalaw olu de bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka bɔlɔnkɔnɔnaw minɛ baw fanga tɛnamatɔnw olu tun ye wele bila k'a fɔ ko maaw ka bɔ ka kalata in ka yɛrɛ k'a fɔ k'u ma sɔn a ma baw ko kalata in kɛra cogo min na u ye fanga tɛnamatɔnw ka u bɛɛ lajɛlen sɔngɔrɔma cɛ ka gɛrɛntɛ ta k'a da u kan k'o de kɛra sababu ye opposition olu fana kun bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a fɔ ko olu ma sɔn kalata in ma baw ko jamana ɲɛmaayaso ye u sɔngɔrɔma cɛ k'u bɔ nin ko in kɔnɔna la. Sudan jamana kɔnɔ nin waati in na gɛlɛyaba bɛ maaw kan maa mun ni olu ye sigiyɔrɔ bila ka sababu kɛ mankanw ye déplacé dɔw ye témoignages kɛ ka siralikan fɔ ka yɛrɛ k'a fɔ ko sigida mun bɛ yen nɔ ni o ye El Fazer ye ni finitigilakan minnu walima kulu marifatigi minnu kɛn bɛ ka gɛlɛya lase sudankaw ma n'u b'u wele ko force de soutien rapide olu minnu ni marabolo in bɛ u bolo ni o ye El Fazer ye k'u kɛn bɛ nin waati in na ka gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen ta k'a da maa nanama sumalenw kan k'u bɛ don du ni du ka damatɛmɛ walew u bɛ dɔw bugɔ ani fo ka taa se u bɛ kisɛ ci ko marifa ye dɔw sɔrɔ maaw musow sifinnakaw bɛɛ lajɛlen de bɛ gɛlɛya kɔnɔ an bɛ waati min na ko bi déplacé maa dɔw olu ka seereyakan kɔnɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko ɲɛnɛmaya yɛrɛ bɛɛ lajɛlen de gɛlɛyalen don o de la dugukilamafɛlaw de fɛ olu bɛ a laɲini ka boli ka bɔ dɔ bɛ ale bɔra k'u bɔra su kaɲɛ 3 waati 3h du matin yaasa ka se ka taa u yɛrɛ ɲini marabolo kɔnɔna wɔɔrɔw la Sudan kɔnɔna fan fɛ wa k'u bɔtɔ la olu ye damatɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye u ɲɛ kan u y'u ka minɛn bɛɛ lajɛlen bɔ u kun seerekala dɔw yɛrɛ y'a k'a fɔ ko hali ale ka samara k'u m'u to a sen na u y'u ka minɛn bɛɛ lajɛlen bɔ ko nin waati in na Sudan maa nanama sumalaw ni o ye civil ye k'u bɛ gɛlɛyaba kɔnɔ. Camerounkaw bara fanga waradabagaba mun bɛ yen bi ni o ye Isa Coroma Bakari ye ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu tɛna to tan k'u fɔ u bɛna wulikajɔw de kɛ ka ɲɛsin kalata ma kalata jaabi mun bɔra ni o ye sebaya di jamanakuntigi mun bɛ yen ni o ye Poli Biya ye k'a sigi a yɛrɛ nɔ la fanga waradaba in y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ma sɔn wa ko u tɛna sɔn k'u bɛna wulikajɔw de boloda halisa f'u ka jaabi sɔrɔ ni o de ye k'a yɛrɛ k'a fɔ ko kalata mun kɛra olu yɛrɛ bolo kalata namaralenw de don k'a jaabiw tɛ jaabi ɲuman ye wa ko ale kɛn bɛ ka wele bila a kanubaw ni maa nanama sumalen jɛkuluw caman ma ko bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka nisɔngoya taamaw kɛ yaasa ka se k'a yira k'a fɔ k'u ma sɔn kalata jaabi ninnu ma nisɔngoya taamaw dun sen fɛ maa caman ba olu bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ dɔw bɛ ka jogin fo ka dɔw bɔnɛ o nin na. Berezili jamana kɔnɔna la finitigilakaw yɛrɛ k'a fɔ k'u ye wulikajɔ baaraw boloda bandibaw kama bandi minnu ni olu ye dɔrɔgu feerelaw gangibaw minnu bɛ Berezili faaba Rio de Janeiro kɔnɔna la ko finitigilakaw ni bandiw ka karili ɲɔgɔn na a kɛra sababu ye ka maa 100 ani maa 19 ka o de bɔnɛ a nin na ko o la maa 4 b'a la mun ye finitigilakaw ye finitigilakaw ye opération dɔ de dabɔ ka se ka don bandibaw ani dɔrɔgu feerelaw ka dagayɔrɔ la quoi fɛn mun ye opération ba kɛ yaasa ka se ka u kunbɛn a yɛrɛ la k'a fɔ ko tarata don polisilaka maa 2500 olu de kun donna bɔlɔnkɔnɔnaw la ka se ka taa dɔrɔgu feerelaw ani bandibaw k'u kunbɛn ko u ka kariliw ɲɔgɔn na a bɛ kɛ sababu ye ka maa 100 ani maa 19 in ka u bɔnɛ ani na polisilaka maa 5 bɛ mun na. Faransi jamana kɔnɔ musée mun ni dɔw taara bin a kan sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ Faransi Louvre ko mun ye a to u ka nin fɛnkɔrɔmarayɔrɔ in cira ni ka taa ni fɛn nafamanbaw ye ka se ka a ko kungun n'a ɲɛɲɛw bɔ ɲɔgɔn na kiiritigilamaw bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka sanga ni tarata donya ye procureur mun ni ale bɛ Paris Laure Beko a yɛrɛ k'a fɔ kunnafolikɛnɛ sen fɛ ko siganama maa 2 tɛgɛ dalen don olu ka nin waati in na o maa 2 minnu ni u dɔnnen don kosɛbɛ finitigilakaw fɛ baw ko u ye nin ɲɔngo wale ninnu caman de kɛ nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye bandibaw don ka zonyani waleya jugubaw k'u labɛn k'u b'a dɔn kosɛbɛ o de la ko wulikajɔw bɛ ka kɛ ka se ka siganama wɛrɛw ka olu minɛ yaasa nin ko in bɛ cogo min na ka a kiiri tigɛ. Amɛriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ale kɛn bɛ k'a yira k'a fɔ ko a b'a laɲini ka finitigilakaw fɛ u ka mugujugu mun bɛ n'a bɛ wele ko nucléaire u ka a essayement k'a daminɛ
bawo ko an bɛ sanga mun na bi Ameriki jamana a bɛ ka kɛlɛ labɛn ka sɔrɔ ni waati in na Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ani Chinois ka ɲɛma Xi Jinping kan ka ɲɔgɔn ye kɛ Corée du Sud kɔnɔna la ko yaasa gɛlɛya min tun bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ jagoko sira fɛ ka se ka a gɛlɛyaw wuli ko o waati kelen na Donald Trump bɛ k'a ɲini a ka finitigilakaw fɛ u ka nucléaire essaiements ni a labaaraliw kɔ o daminɛ ko b'a yɛrɛ k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛma labɛn bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen de kan diɲɛ kɔnɔ bi ko bɛɛ lajɛlen kan k'i janto yɛrɛ la bawo ko bɛ se ka tiɲɛ kuma bɛɛ o de la k'a bɛ ka nin wale in labɛn nka ko kumaɲɔgɔn bɛ ka kɛ jamanaba fila ninnu ni u ka jagokow a nafa ka bon jamana fila ninnu bɛɛ lajɛlen ka bawo u bɛ jagofɛnw don ɲɔgɔn fɛ ka bɔ cogo min na k'a bɛ kɛ sababu ye k'u ka sɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'a labugun ni gɛlɛya b'o la bɛɛ lajɛlen bɛ gɛlɛya sɔrɔ o de la Donald Trump ani Xi Jinping olu bɛ k'u ka ɲɔgɔn ye ba ka a labɛn yaasa ka se ka bɛn ni kɛlɛ sinsin jamanaba fila ni ɲɔgɔn cɛ ne bɛ dan siri an ka wulada in na bamanankan kibaru la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ni sanga na ka lase aw ma aw minnu kun sɔgɔnbɛ jani kunnafoni sira n'an ka bɔlɔsɔrɔ bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ a y'aw sɔgɔlen to jani na nɛgɛ kaɲɛ 21 ani Kasim Tarawele ɲɔgɔn sɔrɔ kibaru wɛrɛw kɛnɛ kan yan'o cɛ ne b'a fɔ a ye ko k'an bɛn jaw yɛrɛ la aw la a balimakɛ Kiba Jalo fɛ. Festival Grillade de Volaille ne nin y'a ta ko fɔlɔ ye kamamafɛnw ɲɛnama ani u jenini sɛw kamiw pigeons kulokulubaw tɔnkɔnɔw kɔnɔsogontiw dugudugu fo ka taa se Kayi n'a ɲɔgɔnnaw ma a baara bɛɛ lajɛlen labɛnna Association Tom Dollar AMSTD ani Radio Kiledu ka baarakɛɲɔgɔn kɔnɔna la nin ta ko fɔlɔ in a bɛ daminɛ Novembre kalo tile 26 ka fori a tile 30 san 2025 terrain Shaba min filɛ nin ye Lafiyabugu a yɔrɔ man jan Monument Cabral o yɛrɛ la aw minnu ye kamamafɛn marabagaw ye aw minnu ye kamamafɛn tobibagaw an'a jenibagaw ye siyɛjennaw n'a ɲɔgɔnnaw aw kana sigi cogo si la aw ye aw bolofɛnw lakodɔn ka na aw tɔgɔ sɛbɛn nin ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in na n'an ko ma Festival Grillade de Volaille ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la a ye weleli kɛ 76 42 42 02 walima 65 88 72 76 Plakasuma o terrain man ɲi a ye wuli joona ka na aw sigiyɔrɔ maminɛ ni Festival Grillade de Volaille denfaya minan sigilen bɛ cɛba min kɔrɔ o ye Chaka Aliseni Kamara ye président délégation spéciale commune Kati kɔnɔ a denbaya mina Madame Diallo Jarafa Gakuye promotrice lycée Beydi Kunanji Mbadew Festival Grillade de Volaille n'a bɛ kamamafɛnw ko